bi kunnafoniyaw na ka kɛ ni ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 2019 kɔnɔna na tɛgɛ dara maa 196 ka musolaka 12 o tun bɛ o maa ninnu cɛla. Ni samiya donda in na mun kɔni ye yɛlɛmanikaw ye olu kɔni kelen ka wele bila an ka jamana marabaaw ma ko sabuya kɛ sira min bɛ bɔ Kayi ka taa yɛlɛmani ka a tɛ se ka bɔ bilen. Corée du Sud jamana kunnafoniw na kalo 4 kɔnɔna na u ka coronavirus bana a balila ka yɛlɛ a yɛrɛ ma. Teleta jabarani filɛbɔ aw bisimila ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na mun bɛna seliba kalo tile 5 ye ijira san 1441 bi kunnafoniya an bɛna daminɛ ni laseli min bɛ yen nɔ ni a bɔra an ka jamana marabaaw yɛrɛ yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 31 san 2020 duguma sira mun bɛ tali kɛ an ka jamana dankun na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna yɛlɛ mun ye an ka voyage kɛlaw ye n'an b'a fɔ ma transporteur olu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka don ka bɔ lafiya la i b'a fɔ fɔlɔ utuma kɛ cogoya min na ka kɛ ni laseli ye teleɲɛta ma an wulila ni ka ɲɛsi an ka transporteur caman kɔni ma u k'u hakilina ta k'a fɔ ni waleyan kɔni kan sabula kabini coronavirus bana donna an ka jamana kɔnɔ u ye gɛlɛya caman kɔni sɔrɔ ka kɛ ni u ka mobili kɔni bɔbaliya ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Teleɲɛta tɔgɔ la Abdu Watara ani Laji Mamadu Tarawele olu taara sɛgɛsɛgɛli k'a kɔ kan u nana ni mun ye an ka jɛ k'o lajɛ. Kabini coronavirus bana nana an ka jamana na a kɛra gɛlɛyaba ye jamana yɛrɛ cakɛbɔda caman yɛrɛ ma barisa min ye an ka jamana maaw ye maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ka maaw ta ka taa n'u ye jamana wɛrɛ la Mali yɛrɛ dondaw datugulen o kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lase nin ma kofɔlen ninnu ma. O gɛlɛya kɔni a ka ca parce que ne bɛ se k'a fɔ a ka ca mun na an yan nɔ Afrika tulu la an ka base extérieur de an bɛ taa extérieur la Afrique fan caman. Donc depuis banako in daminɛna an ma taa yɔrɔ si extérieur fanfɛyɔrɔ la donc an bɛ k'an concentré an ka Mali kɔnɔna de kan an bɛ dɔɔnin min sɔrɔ o la. Depuis bana ni nana coronavirus a gɛlɛya camanba bɛ anw ye minnu sɔrɔ parce que comme anw ka baara ye ka mɔgɔw ta ka se u se yɔrɔ la donc bana ni yɛrɛ nana diɲɛ fan caman an y'a ye u ye yɔrɔ datugu a fɔra ko mɔgɔ si kana bɔ mɔgɔ min ka baara kɔni ye mɔgɔw tali ye ka voyager n'a fɔra ko mɔgɔw kana bɔ e de ta ye a la gɛlɛyaba ye donc surtout anw yɛrɛ bɛ bɔ jamana kɔ kan an bɛ taa ni mɔgɔw ye u se yɔrɔ la donc o yɔrɔ ninnu datugura a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman las'an ma bon jamana kɔnɔna na yan mɔgɔ caman tun tɛ voyager tugun donc an bɛ an ka mobiliw bila ka taga mɔgɔ caman t'u kɔnɔ donc o gɛlɛya ninnu caman kɔni b'an kan parce que a gera an ka sɔrɔ kan kosɛbɛ. Bon a ye gɛlɛya caman lase an ma parce que i b'a dɔn ni i ka baara ye transport de ye surtout k'i bɛ taa jamana kɔ kan n'i ma taga cogo sɔrɔ e bɛ degun fɔlɔ i ka passager bɛ degun donc i ka passager n'i yɛrɛ y'o degunlenw ɲini lajɛ hali ni m'i ka poche da lajɛ o ye degunba de ye fɔlɔ gɛlɛyaba de don vraiment an kɔni ye degunba de sɔrɔ a la an ka sɔrɔ dɔgɔyara bon vraiment a ma nɔgɔya. Ka sanga ni coronavirus gɛlɛya ye Mali yɛrɛ marabaaw tun ye dɛmɛ dɔ kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko o bɛ di maaw ma de bɛ yen ni gɛlɛyaba sera olu ma ka sababu kɛ coronavirus bana yɛrɛ ye compagnie de transport maaw ye sɔrɔli kɛ o dɛmɛ la wa. Bon an y'a kuma mɛn ko État b'a kɛ mais ne ka dɔnniya la a ma fɔ n ɲɛna k'a kɛra n m'a ye n'a kɛra fɛnɛ n bɛ bɔ a kalama. An bɛ don min na ko bi anw ma fɛn sɔrɔ dɛmɛ nin na komi anw ye transporteur ye anw bɛ CMTR mɔgɔw de kɔ n'o ye an ka fɛnba ye ani gouvernement cɛ u kɔni ka mɔgɔw bɔra an fɛ yan a waati la u kana jateminɛw ni fɛnw kɛ mais pour le moment an kɔni bɛ waati min na ko bi an ma fɛn sɔrɔ dɛmɛ nin na nka an jigiya kɔni b'a kan hali bi k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ sira la ka na. Anw y'a kuma de mɛn an tulo la mais an m'a ye mɔgɔ si m'anw dɛmɛ ni dɔrɔmɛ 2 ye k'a fɔ gɛlɛya de bɛ yen nɔ degun bɛ aw kan parce que y'o tɛ ka sɔrɔ normalement voyage nɔgɔyalen don mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka sɔn ka bouger bilen an ye fɛn fɛn sɔrɔ ni bana in kɔnɔna la k'o ye dɛmɛ ye makɔrɔni carton 10 k'an ka tila an ka chauffeur ni ɲɔgɔn cɛ chauffeur 100 ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ min bolo n'i ko k'i bɛ makɔrɔni carton 10 tila olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ paquet joli sɔrɔ. Juillet kalo tile 31 san 2020 a yirala k'a fɔ ko dugumasiraw bɛna dayɛlɛ kunnafoniya ninnu mɛnna ni tare Mali yɛrɛ compagnie de transport bɛɛ lajɛlen na. An b'a fɔ tare o ko nin na n'o kɛra parce que kuma caman fɔra a bɛ dayɛlɛ bon n'a dayɛlɛla sisan compagnie tigiw tɛ client tɛ bɛɛ b'a fɔ merci bɛɛ fɔ Ala ni ce.
an ye o kibaruya nin mɛn kunu kibaruya nin y'an nisɔndiya kosɛbɛ mɔgɔ min ka baara kɔni ye mɔgɔw tali ye ka taga u se yɔrɔ la n'a fɔra ko yɔrɔ minnu datugulen k'u bɛna dayɛlɛ o ye nisɔndiyaba de ye an bɛ min sɔrɔ komi seli yɛrɛ bɛ juillet kalo tile 31 ma nka baara ninnu bɛna daminɛ n'Ala sɔnna ni seli tɛmɛna donc an kɔni nisɔndiyalen don pour que an bɛ se ka mɔgɔw ta mɔgɔw bɛ se ka taa u taga yɔrɔ la cogoya min na ka segin ka na hɛrɛ ni baden na nisɔndiya kɔni b'an kan. A bɛna lafiyaba de d'an ma a bɛ lafiyaba di an ma a b'an ka économie relancer an ka passager bɛ lafiya min sɔrɔ o de fana y'an ka lafiyaw ye parce que n'an y'an sigi yan nɔ an tɛ se ka taa mɔgɔ ka jamana kan maa tɛna an ka jamana kan a tɛ ɲɛnabɔ dɛ balo yɛrɛ bɛ nɔgɔya donc vraiment ni nin kɛra sisan je crois bien que stabilité bɛ na jamana kɔnɔ financièrement bon bɛɛ b'i ka hakɛnin sɔrɔ va-et-vient ninnu kɔnɔna la. tile damadamani ka ɲɛsin seli yɛrɛ ma an b'a ye k'a fɔ jama bɛ caya compagnie de transport ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn talen bɛ compagnie de transport maa ninnu fɛ walasa u ka clients na se ka kisi coronavirus bana ma. Baara bɛ cogoya min na sisan inflation ni kɔrɔlen ko de don an ka système ma changer an ka baara la an b'an ka rythme kɔrɔ de la o kuma fɔra cogo min na an ma depuis banako in fɔra semaine fɔlɔ min na ni an ye safinɛw ji sigida la an ye gelew sigi guichet la an bɛ ni mɔgɔ bɛ don mobili kɔnɔ an bɛ gel k'i tɛgɛ la. Ni seli sera gariw bɛ kɛ komi suguba i yɛrɛ dun b'a kalama an bɛ yɔrɔ min na ko bi sugu kɔnɔna mesure tali ma nɔgɔ nka se min kɔni bɛ anw ye an ka yɔrɔ la an ye kelen don ka mesure minnu ta o ye tigɛkolanw ni gel hydroalcoolique ninnu ni mɔgɔw bɛ don mɔgɔw bɛ se k'u tɛgɛ ko fɛn ninnu kɛ cogoya min na donc an kɔni b'a ɲini an ka clients bɛɛ fɛ pour que nin ko nin na mɔgɔw de bɛ se k'u yɛrɛ lakana ni bɛɛ bɛ se ka to ka masque porter pour que lakana bɛ se ka sabati cogoya min na sinon jama bɔ min bɛ nalen a ma nɔgɔn dɛ 1 mètre distanciation minnu demandenen don olu ma nɔgɔn ni jama bɔra tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye a ma nɔgɔn a ka d'an kɔni ye mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka kisi cogoya min na nka a ma nɔgɔn ni client yɛrɛ sera ka an dɛmɛ mesure dɔw bɛ yen nɔ k'olu adopter o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛɛ kisi an kɔni ka yɔrɔ dondaw la an kɛlen don ka tɛgɛkolaw ni geliw bila yen. Bon coronavirus fɛrɛ ko in tɛ o i mana fɛrɛ ta cogo cogo la i bɛ k'a ta mɔgɔ min ye ni o yɛrɛ ma janto a yɛrɛ la je crois bien que i ka fɛrɛ tali a tɛ fɛn ɲɛ sinon anw fɛ yan ji bɛ yen nɔ i b'i tɛgɛ ko gel bɛ yen nɔ bon maintenant a tɔ b'i yɛrɛ de bolo ya dɔw yɛrɛ bɛ na n'i ye ji yir'u la ni safinɛ comme quoi i kan k'i tɛgɛ ko yan nɔ o bɛ dimi i kɔrɔ o bɛ surun ci la alors que bana in filɛ nin ye f'a ka faamu k'a fɔ réalité de don bon c'est vrai an kɔni ye chance sɔrɔ a tun kan ka an gosi ka se niveau min ma an ta in ma kɛ ten tɔ o Ala yɛrɛ ka baara ye donc vraiment halisa an k'an janto an yɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen de ko don. Lakanabaliya kɔni sabatilen bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kɛra sababu ye sagan ani waati Mali yɛrɛ kari caman bɛ olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ bɛnkanni walew ye hakilina jumɛn b'u la ka ɲɛsin jamana marabaaw ɲɛna u ka se ka dɛmɛ ta k'a don Mali yɛrɛ karitigiw bɛɛ lajɛlen ma. Tiɲɛ don an ka kari dɔ ye dekun sɔrɔ Segu sira kan l'autre jour marifatigiw atakikɛlaw bolo donc an bɛ yɔrɔ min na komi bi Mali lakana ma sabati kosɛbɛ lakana dun ni ko bɛɛ de n'a fɔra mɔgɔw bɛ taga yɔrɔ la k'a fɔ ko u hakili sigilen tɛ taga a ko ninnu ma nɔgɔn nka an yɛrɛ ka tɔn min bɛ yen n'o ye CMTR ye olu ye mesure ta ka lettre caman ma k'a fɔ bi à partir de 17h mobili fana bɛ bɔ Bamakɔ ka taga Kayi yan fan fɛ ko escorte bɛna don o mobili kɔnɔ ka taga donc mais ne kɔni bɛ min ɲini jamana fɛ lakana sabatibaliya nin ti Kayi sira dɔrɔn ye anw ka mobili atakera yɔrɔ min na ani Bamakɔ cɛ n'i y'a jateminɛ a tɛ tɛmɛ 170 km kan o ye Segu sira ye sira fɛn fɛn bɛ yen nin nɔ lakana ka ɲi ka sabati sira nin bɛɛ de kan n'u tun bɛ se ka o mesure nin bonya ka bɔ Kayi sira la ka sira tɔw bɛɛ don a la n'o ye Mali sira tɔw ye pour que passagers bɛ hakili bɛ sigi cogoya min na ka lakana kɛ parce que anw ka attaque nin kɔfɛ Segu sira la tiɲɛ don attaque wɛrɛ kɛra Kayi sira la tiɲɛ don Kayi sira nin kɔni fana donni na attaque ye mais o t'a bali k'a fɔ ko attaque tɛ kɛ sira tɔw la donc n'u sera ka a bonya dɔɔni ka sira bɛɛ don a la o bɛ se ka na ni hakili sigi ye donc a komi an bɛ seli ɲɛkɔrɔla la ne bɛ laɲini kɔni kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sirakun ninnu kan bɛɛ k'i bolicogo dɔn ka a fɔra mɔgɔw kana tɛmɛ dan minnu ka boli la mɔgɔw k'olu respecter pour que u bɛ se ka se hɛrɛ ni baden na cogoya min na. je crois bien que lakana tigilamɔgɔw bɛ yen nɔ pour que ka se ka lakana de ɲɛsin anw ma sanga ani wagati bɛɛ la an n'an ka passagers puisque ni attaque ninnu kɛra an ka mobili bɛ tiɲɛ passagers bɛ bana dɔw yɛrɛ bɛ bɔnɔ nin na souvent a sen fɛ bon yala o ye kasara juguba ye
donc lakana in man ka kɛ parce que seli ɲɛkɔrɔla don a kan ka kɛ wagati bɛɛ de la wagati bɛɛ an ka mobili bɛ attaqué yan kuna sini dɔrɔn pe yanni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ an ka mobili dɔ attaquera anw ka mobili tun b'a la Jara tun b'a la compagnie wɛrɛw tun bɛ a la n tɛna se k'a bɛɛ ɲɛfɔ mais a kɛra kasara ye parce que dɔw yɛrɛ bɛ yen wari caman bɔra olu kunna bon dɔw bɛ yen u gosira fo k'u bana bon olu ye insécurité de ye mais mun nana n'a ye fɔlɔ an tun bɛ escorte ta depuis Kati parce que o de tun fɔra sisan a bɛ taga n'aw ye mais depuis Jɛma gendarmerie attaquera u ye lettre sɛbɛn k'a ci an ma ko ka escorte in jɔ fɔlɔ lettre in cira an ma autorités de fɛ Kulukɔrɔ autorités mais bi ala barika la u seginna ka na lettre kura sɛbɛn k'a ci ma bi tile guwa n'a yɛrɛ n y'a sɔrɔ ale de filɛ nin ye ko escorte bɛ daminɛ bi à partir de 17h an ko alhamdulilayi tare au moins ni escorte b'i kunna i hakilina tigɛlen don i ka passager hakilina tigɛlen don frontière dayɛlɛli bɛna kɛ juillet kalo tile 31 nata fo ka taa se seli tani ka segi minnu bɛna bila sen kan ni dɔgɔkun min kɔnɔna na an b'a ɲini sira yɛrɛ matarafama bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen ka boli ni basigi ni hakilisigi ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenw bɛɛ lajɛlen ni kisi. Cakɛbondasoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛnafinifɛnw yɛrɛ kɛlɛli kɔni kama n'a bɛ fɔ a ma ko office central des spécifiants olu kɔni y'a jira k'a fɔ san 2019 kɔnɔna na olu ka cɛdɔ ye cɛsiri caman kɔni boloda cɛsiri ninnu kɔnɔna na u sera k'u tɛgɛ da ɲɛnaminifɛn baden kan wa maa minnu bɛ n'u donna n'u ɲɛnaminifɛn an ka jamana kɔnɔ o taara bɛn maa 192 bɔɲɔgɔn kɔni ma musolaka maa 12 b'a la wa jamana wɛrɛ maa 9 o tun bɛ nin maa kofɔlen ninnu na olu bɛɛ lajɛlen minɛnen don k'o bila an ka kiri bulon ma kɔni fɛ ka kɛ ni waleyan kɔni kɛlɛli o y'a jira k'a fɔ ɲɛnaminifɛn bɛ don an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ sira la i b'a sɔrɔ 90 o bɛɛ lajɛlen kɔni juin mun bɛ yen n'a bɛ dankari caman kɛ an ka denmisɛnninw kɔni ka ɲɛnamaya kɔni timɛ ko ɲuman na Amadu Ɲambele ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko kan a ye mun sɔrɔ a la an ka jɛ k'o lajɛ. Ka kɛ ni ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ye anw ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko drogue anw ka wolomasiri yɛrɛ tabaw ka taa se kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ɲɛsilen don ɲɛnaminifɛn yɛrɛ kɛlɛli ma olu kɔni kɛra sababu ye ni ka wuli ka jɔ bila sen kan ka se ka i tɛgɛ yɛrɛ da ɲɛnaminifɛn yɛrɛ caman kan wa k'i tɛgɛ da maa caman yɛrɛ ka minnu yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛnaminifɛn yɛrɛ jagobaw ye walima minnu yɛrɛ bɛ don ni a ye anw ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya yɛrɛ ka sira ye n'i ye nin cakɛ bondaso yɛrɛ ta k'a lajɛ n'an ko a ma office central des spécifiants olu ni polisilakaw ka taa se douaniers ma olu kɔni kɛra sababu ye maa 100 ani maa 96 ka i tɛgɛ da o ka san 2019 yɛrɛ kɔnɔna na wa n'i ye o maa kofɔlenw yɛrɛ ta k'a lajɛ musolaka 12 o bɛ o maaw cɛla maa 9 bɛ olu maa kofɔlenw cɛla minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jamana wɛrɛ maaw ye nka u tagamana ka don anw ka jamana kɔnɔ ni ɲɛnaminifɛn ninnu yɛrɛ cɛjugu ye ɲɛnaminifɛn donbaw anw ka jamana kɔnɔ ka taa se a jagokɛlaw ma u ka keguya anw ka finitigilakaw kɔni ka fɛɛrɛ ka bon ni u ka dɔnko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de kɔni kɛra sababu ye maa 100 ani maa 96 in tɛgɛ kɔni dara o kan wa n'i ye o maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ 100 sigi la maa 23 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye an balakaw ye wa o cogoya kelen na 100 sigi la maa 17 ni a kunkanfɛ olu bɛɛ lajɛlen ye jamana wɛrɛ maaw ye ni a jamana wɛrɛ ta k'a lajɛ Nigeria jamana kɔnɔdenw ka taa se Chinois wɛrɛ ma Burkina jamana kɔnɔdenw Zimbabwe Tanzanie ka taa se Cap-Vert yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ma minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛna ninnu ŋanamu waleyaw la an ka jamana kɔnɔna na tɛgɛ yɛrɛ sera ka da ɲɛnaminifɛn min yɛrɛ kɔni ka an ka jamana kɔnɔ san 2019 kɔnɔna na a bɛ taa se fo ɲɛnaminifɛn tɔni 13 bɔɲɔgɔnko ma minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen donna an ka jamana kɔnɔna na nka tɛgɛ kɔni dara u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan ɲɛnaminifɛn min kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ ale dunta de ka ca an ka jamana kɔnɔ walima tɛgɛ kɔni dar'u kan ka caya o de ye cannabis ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko juin ɲɛnaminifɛn min kɔni bɛ tugu o la o de ye héroïne ye nin ye ɲɛnaminifɛn yɛrɛ cɛjuguba ye min kasara kɔni ka bon denmisɛnninnakanw yɛrɛ yɔrɔ o kilo 6 bɔɲɔgɔnko tɛgɛ dara o kan o kɔfɛ ɲɛnaminifɛn wɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ min ni ale kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ wa a tiɲɛnikɛ n'o yɛrɛ fɛnɛ ka bon tɛgɛ fɛnɛ nana da o fɛnɛ damadɔ kan anw ka jamana kɔnɔna na o kɔfɛ denmisɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnaminifɛn min ta bi ni a bɛ fɔ o ma ko tramadol ni a yɛrɛ bɛ feere yalayala fura yɛrɛ kɛbaaw bolo ka taa se pharmacie yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma anw ka jamana kɔnɔna na tɛgɛ fɛnɛ dara o caman kan furakisɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko diazepam tɛgɛ nana da ninnu fɛnɛ caman kan o cogo kelen na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko ephedrine o caman bɛ yen nɔ tɛgɛ nana da olu kan ka taa se dristan ni methamphetamine ma ani rivitrol ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnaminifɛn cɛjugu ye anw ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ kɔni bɛ OCS ni an ka finitigilakaw tɔw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min b'a to u tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kisaw n'a ɲɔgɔnnaw kan
o sesi ka wulikajɔ ale kɔni sera ka i tɛgɛ da ciyaman kan ka taa se polisilakaw ma gendarmelakaw douanielakaw nunu bɛɛ lajɛlen minɛni kɛ u yɛrɛ ta fan na wa ni yɛrɛ Bamakɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ ba kini fɛ ka taa se ba numanfɛfɛla ma minɛni kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ka taa se Bamakɔ yɛrɛ pankurunjigiso la Bamakɔ ka taa se an ka jamana yɛrɛ marabolo ma minɛni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na Kayi Kulukoro Sikaso ka taa se Segu ma Mopti Tɔnbukutu ani Gawo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ɲɛnaminifɛn feerebaw ka taa se maa minnu bɛ don n'a ye an ka jamana kɔnɔna na ni an ko ma ko trafiquants tɛgɛ nana da ninnu caman kan san 2019 yɛrɛ kɔnɔna na nin ɲɛnaminifɛn tɔn 13 min minɛnin filɛ nin ye ani minnu yɛrɛ minɛna kasobon yɛrɛ kɔnɔna na olu fɛnɛ tɛ kelen o b'a yira k'a fɔ ɲɛnaminifɛn kɔni a caman donna an ka jamana kɔnɔ san 2019 kɔnɔna na wulikajɔ ani kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ ɲɛnaminifɛnw kunkan kokɔrɔfɔ la an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama cogoya min na sira ɲuman caman o tɛ anw ka jamana kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen nɔ sira min b'o yɛlɛmani ni k'i kunda Kayi kɔni kan a jirala k'a fɔ nin wagati laban in na sanji kɔni ye a tiɲɛ kosɛbɛ a kɛlen n'o sababu ye hali mɔgɔ tɛ se ka don ka bɔ kɔni kɛ hakilisigi ani basigi yɛrɛ kɔnɔna na u ye welewelekan kɔni bila ka taa an ka jamana marabaaw ya k'u kɔfilɛ olu kɔni ka nin sira kɔfilen na yaasa u bɛ se ka dilan cogoya min na ka ɲɛ Ali Kulubali teleɲɛta tɔgɔ la an ka jɛ ale ka seereyaw lamɛn kan. Mali kunkanko kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye Mali marabolo fɔlɔ ni o ye Kayi ye a jirala k'a fɔ sira min bɛ yen ni a bɛ bɔ yɛlɛmani ka taa Kayi ko o sira kɔni kɛn bɛ bi taa yɔrɔ tɛ maa tɛ se ka tɛmɛ ka sababuya kɛ ni samiyaji kɔni binna ka ban maaw tɛmɛ yɔrɔ tɛ maaw la ka sababuya kɛ ji de bɛ walakata ka don fɔn bɛɛ lajɛlen fɛ fo yaasa i ka se ka o ji kɔni ta ka se Kayi walima ka se yɛlɛmani fo i ka don fɛn ye jila mobili kɔni kɔnɔ ni dɔw ko kulu yaasa ka se ka don o kulu kɔnɔ cogoya min na walima i ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka motobolila dɔ ka se ka o kɔni sɔrɔ o ka se i ta k'i ka se ka seni ye i se yɔrɔ la ko ɲɔ tɛ fɛn ye mobili kɔni se naani ye ko o kɔni mana i kɛ o ji kɔni kan o n'a a disi kɔni daji kɔnɔ maaw n'a sɔrɔ ka to o la ko o de hokumu kɔnɔ fɛn ye Kayi yɛlɛmani bi fɛn ye kurun fo ka taa se moto ko o de bɛ kɛ ka maaw doni ka se u se yɔrɔ kɔnɔ na ko ka sababuya kɛ siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don ka sababuya kɛ fɛn ye ji de kɛn bɛ ka walakata ka don fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ wa o y'a jira k'a fɔ o sira bɔn bɛ min fana de fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye babili sira minnu bɛ yen ni nazaraw ko pɔn ko o de kɔni ka surun kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko fɛn ye a pɔn dɔw bɛ o janya yɛrɛ tɛ tɛmɛ mètre 3 bɔɲɔgɔnko kɔni kan ko ni ji kɔni nana ji de bɛ sɔrɔ ka taa a da o yɔrɔ kɔni na a tɛ tɛmɛ yɔrɔ kɔni sɔrɔ a bɛɛ bi jɔ o yɔrɔ de la o de bɛna kɛ fɛn ye ji yɛrɛ bɛ walakata ka don fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ɲina samiya kɔni dolen maa minnu bɛ yen dugu minnu bɛ yen n'u ka pɔn n'u y'u ka babili sira minnu bɛ yen ni olu kɔni minɛna fɔlɔ ko o de ye Tamakara fo ka taa se Jogega kɔni ma ko olu kɔni bi nɔɔni ji de kɔni cɛla bi o y'a jira fana k'a fɔ Jogega yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ko walima a so dɔw bɛ yen maaw si so kɔni ko olu caman kɔni firila o kɔfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn ye ji walakata min filɛ nin ye ka don maaw kɔni kan ko a bɛ ka kɛ fɛn ye Kayi yɔrɔ caman kɔni na kɛrɛnkɛrɛnna o bɛ yɔrɔ min wele ko Jaga Turumu fo ka taa se Dokofiri ani Kɛrɛsinganɛ ani Arigeta fo ka taa se Komodime ani Jagimera a jirala k'a fɔ ko nin kɔni bɛ ka maaw kɔni sira bolibaw ko o sɛgɛn nin yɔrɔ ninnu kɔni na ko o fɛn ye mototigiw minnu bɛ yen n'u bɛ maaw ta fo ka taa se fɛn ye kuruntigiw kɔni fana ye ko olu kɔni sɔrɔla k'o kɛ u ka jagokun kɔni ye barisa ko i tɛ tɛmɛ yaasa i ka se ka tɛmɛ mototigi kɔni kɔfɛ fo i ka 100 kɔni di o ma fɛn ye kurutigiw kɔni ye i n'a ta 100 na ka se 200 bɔɲɔgɔnko fo i ka o di olu fana ma o n'a sɔrɔ ka tɛmɛ ni i ye wa jirala k'a fɔ ko fɛn ye dugu 6 ka taa se dugu 8 bɔɲɔgɔnko kɔni ma ko olu caman de kɔni bɛ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔ bi Kayi mara kɔni kɔnɔ kurun fo ka taa se motobolilaw olu de bɛ maaw doni ka se u se yɔrɔ kɔni na o ka ɲɛfɔ cogo la ko fɛn ye jamana yɛrɛ ni tilema yɛrɛ kɔni tɛ olu ninnu kɔni filɛ yɔrɔ min kɔni na ko sira kɔni tɛ yen fo ka taa se tilema de ka bɔ fana wa o kɔni y'a jira hali sisan k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ni ji yɛrɛ kɔni na a diya la pewu ko fɛn ye bolimafɛn sen 4 mobiliw ko olu kɔni tɛ se ka tɛmɛ ka sababuya kɛ ni ji kɔni ye dingɛw sese siraw la bolimafɛn tɛ se ka sen 4 tɛ se ka tɛmɛ a la ko o de b'a kɛ fo ka taa se samiya yɛrɛ gwenge waati sa fo o waati de ko fɛn ye mobili sen 2 sen 4 ko olu bɛ sɔrɔ ka se ka tɛmɛ a yɔrɔ kɔni na o y'a jira k'a fɔ hali sisan ni ji walakata in kɔni fɛ denbayatigi dɔw bɛ yen wa ni denbaya dɔw bɛ yen ko olu kɔni ye o ka minɛnw cɛ yaasa ka taa o kun dugu yɔrɔ ɲini fɛn ye Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna kɔni na cogoya min na ka sababu kɛ ji kɛmɛ ka taa ni o ka minɛw bɛɛ ani ka gɛlɛyaba don o kɔni na o y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye maa dɔ fana kɔni kun bɛ yen ntɛnɛn tɛmɛlen ko o kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ a na tɛmɛ ji in kɔni fɛ ko o kɔni bɛ na ji la wa fɛn ye a ma masina ko a su kɔni de tilala ka ye o kɔfɛ o kɔni de y'a jira fana hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye kuru dɔ fana kɔni bɛ yen ko o fana kɔni yɛlɛma n'a fɛn ye ji kɔni kɔnɔ ko nka fɛn ye masaw tala yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ ko maa kɔni ni kɔni ma
to o kɔnɔna wa n'u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye jamana in maaba ani a jamana maraba maaba si tɛ yen min kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko u na taa nin maa kɔfɔlɔ ninnu kɔni dɛmɛ u bɛ degun min kɔni kɔnɔ ko u yɛrɛ de bɛ k'u ka kɔlɔbɛ kɔni kɛ yaasa ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔni kɔnɔ cogoya min na o y'a jira hali sisan ko jamana marabaw ko u tɛ ka fɛn kala don u ɲin na ka bɛn ni nin ye k'a sɔrɔ fɛn min ye waati dɔw kɔni tɛmɛna fɛn min ye nin waati nin maa ninnu kayi minnu bɛ nin gɛlɛya in na ko o yɔrɔ sigibaw ko u ye wulikajɔ kɛ waati dɔ la ka se ka fɛn min ye taama boloda ani ka se ka u ka nisɔngoya jira yaasa fɛn min ye nin yɔrɔ masina a bɛ se ka dilan cogoya min na ka na se fo sisan kɔni ma fanga min bɛ yen ni u nana sigi bi n'u ye président Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka nɔfɛmaw ko u kɔni ma se ka fɛn min ye yɔrɔ in dilan hali sisan ko o gɛlɛya kɔni de bɛ fɛn min ye u kɔni kan wa y'a jira fana k'a fɔ ko nin ji in ye gɛlɛya min kɛ ko fɛn min ye Mali faamaw kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ na ji la ko maa kelen ko a kɔni kun ma sa o kɔni maaw la ko nka fɛn min ye maa kelen dɔ ko o kɔni tola fɛn min ye nin ji walakatali kɔni na. Kɛnɛya n'a nasira kan an ka musolakaw olu lajarabilen don ni bana dɔ ye nin wagati laban in na bana mun kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ muso yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'i kɔnɔman kɔni don ka sɔrɔ la kɔnɔ kɔni tɛ sabula kuru de kɔni bɛ i kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma nazarakan na ko grossesse imaginaire walima ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko fibrome utérin a kɛlen don sababu ye ka dankari kɛ maa caman na olu kɔni dɛsɛlen don ka den kɔni sɔrɔ sabula nin bana kɔfɔlen de bɛ u la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛmɛ sara la nin bana kɔfɔlen bɛ musolaka 4 de minɛ waati min na o kɛ waati dɔ ka den kɔni sɔrɔ Maimuna Kulibali tele ta tɔgɔ la an ka jɛ k'ale lamɛn. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Mali kɔnɔna la kuru min ni a bɛ bɔ musow kɔnɔ ni a bɛ wele nanzarakan na ko fibrome utérin jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni kuru kofɔli fanga ka bon an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko musolaka caman olu bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ ni bana kofɔli in na maa minnu ni olu ye muso dɔgɔtɔrɔw ye ni an b'a fɔ olu ma ko gynécologue olu y'a jira k'a fɔ ko fibrome utérin ni o ye maa caman b'a dɔn k'a fɔ ko kuru min bɛ bɔ musow kɔnɔna la ko bana don bana min ni cancer tɛ nka kuru kɔni don min ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase musolakaw ma musolaka minnu ni olu si sera den sɔrɔ ma i n'a fɔ ni musolaka kofɔlen bɛ a ɲɛfɔ cogoya min na a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko ale kun t'a dɔn a daminɛ la bana mɔdɛli min b'a la nka min ye kɔnɔdimi misɛnmisɛnninw ye ko a ye o jate minɛ a yɛrɛ la wagati dɔw bɛ kɛ fo gɛlɛya bɛ don a n'a furukɛ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo kana se a ka kalo labɔ olu kɔni nana olu tɛna u kɛcogo la tuguni maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu fana b'a fɔ a ma ko muso lasiritɔ don ni a kɔnɔw bɛɛ lajɛlen kun bonyara o hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la a selen dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a fɔ ko a lajɔlen don kalo 2 bɔɲɔgɔnko la a jirala k'a fɔ ko kuru 2 min fana bɛ yen o kɔni kɛra sababu ye ni kɔnɔ in ma taa ɲɛfɛ wa min ye kuru ye u y'o 2 wuli ka bɔ yen nɔ ni muso kɔfɔlen y'a jira k'a fɔ o kɔfɛ ale kɔni ye san 6 bɔɲɔgɔnko kɛ a ma se ka kɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛla la hali n'o y'a sɔrɔ ko ale kɔni bɛ ka traitement suit halisa ni muso kɔfɔlen y'a jira k'a fɔ ko ni bana in kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ o de la a ko a bɛ wele bila muso bɛɛ lajɛlen ma muso min ni i kɔni ye ko kɔlɔsi yɛrɛ la ko minnu ni olu ye kɔnɔdimi misɛnninw ye i ka wuli joona k'i kunda dɔgɔtɔrɔso kan dɔgɔtɔrɔso min ni o bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli k'i la ni k'a dɔn k'a fɔ ko ni bana kofɔlen t'i la a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi npogotigininw fo ka taa se musokɔrɔbaw ma minnu ni olu siw bɛ den sɔrɔ wagatiw la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ni fibrome kofɔlen n'u b'a fɔ ko fibrome utérin k'a bɛ se ka ye maa caman na a ka kumaw labanw la a y'a jira k'a fɔ ko fibrome ye kuru min ni a kɔni bɛ taa i sigi den woloso yɛrɛ kɔnɔna la o de la k'i bɛna ye k'a fɔ ko a mana kɔrɔbaya dɔɔni maa caman bɛ fibromebagatɔw jate muso lasiribagatɔw fɛ ko sababuya kɛ i kɔnɔbara bɛ bonya a jirala k'a fɔ ko muso minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ka den wolo jɔra pewu k'i bɛna jateminɛ k'a fɔ ko fibrome fana ko a bɛ se ka ye olu dɔw la an ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fantɔw kibaruyaw lajɛ alamisa tɛmɛnen nizerikaw fɛ yen k'a fanga sinamatɔ olu bɔra ni seereya papiye dɔ ye seereya sɛbɛn kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'a fɔra ko kalafiliw bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ mun de y'u ka mɛri kalafiliw fo ka taa se u ka wasaden kalafiliw ko waleya kɔni olu ma jɛnɛ ye ko kabini san 2016 wagati ni kalafili kofɔlen ninnu kun kan ka kɛ ko nka san o san u ka marabɔ u bɛna ni kuma dɔ ye walima u bɛna ni fɛɛrɛ dɔ ye yaasa ni kalafili kɔni bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'olu kɔni t'a dɔn mun kɔni bɛ u ni kalafili maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka a ka kan u ka jamana yɛrɛ senni n'o de bɛ
be u ka kalafili koɲo bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa ni kalafili kelen o kana se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Fanga sinamatɔ maaw ka kuma la u ko k'u ka mɛriw ka kalafili kun kan ka kɛ kabini nɔvanburu kalo tile fɔlɔ ye ko nka k'u y'o bila ka taa fɔ desanburu kalo tile 13 la san 2020 ko mun kelen ka so k'u ye o waleya kɔni kɛ mun kɔni ye seni yɛrɛ cakɛbonda mɔgɔ ye olu fana bɔra k'a jiri olu la ko ni kalafili kɛra kabini nɔvanburu kalo tile fɔlɔ ye k'o b'a sɔrɔ olu ka papiyew kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ma bila sen kan k'o bɛ se ka na ni gɛlɛya kɔni ye kalafili kɔnɔna na. Fanga sinamatɔ ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kalafili k'o fana kan ka kɛ kabini desanburu kalo tile 27 ye san 2020 ko ni kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛ kalo kelen kɔnɔ cogo di n'o ma kɛ gɛlɛya jamana ma ko kabini san 2016 olu bala ka ni kalafili kelen mun kɔni kɔnɔ k'a kan ka a waleya kɔni bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛya kan mun kɔni ye Faransi jɛkuluban bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Organisation Internationale de la Francophonie maa minnu bɛ n'u bɛ nazarakan yɛrɛ fɔ u ka jamana kɔnɔ olu ko k'olu bɛna dɛmɛ don Niger ma yaasa a ka kalafili a bɛna se ka kɛ jɛya kan cogoya min na i b'a fɔ olu de la ka dɛmɛ don a ma san 2010 fo ka taa se san 2016 kalafili kɔɲɔ ma. Corée du Sud jamana kunnafoniw na ka kɛ ni coronavirus lahalayaw ye ni wagati laban kɔnɔna coronavirus banabaatɔ o calen don ni jamana kofɔlen na hali n'a sɔrɔ a bɛ wagati ni bɔ u kun hakili sigilen don k'a fɔ olu kɔni kun sera ka bana kofɔlen kɔni kɛlɛ hakilila jigila ka bɛn ni marisi kalo tile 31 san 2020 coronavirus bana ale donna Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko sababuya kɛ maa dɔw kɔni ye mulu bɔrɔ ka jamana kɔnɔ ni ka don ni jamana kofɔlen kɔnɔna na o wagati kofɔlen na maa 125 ni coronavirus bana kɔni olu bɛɛ lajɛlen minɛ o bɛra ni avril kalo tile fɔlɔ ye nka k'a daminɛ o waati na fo ka na se an bɛ donni mun na coronavirus bana o kuma ye mɔgɔ si la fɔlɔ sabula kabini a fɔra ko coronavirus bana yera ni jamana kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛɛrɛw ta fɛɛrɛ mun ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kun ye u f'u ɲɛna coronavirus sigilen ka na Corée du Sud kɔnɔ a kɔni kelen don kamanaganba ye sabula bi karido in na u kun kan ka jamaba de kunbɛn jama mun kan ka na ɲɛnajɛba dɔ kɔni kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Cameroun kunnafoniw na u ka minisiri minnu sigilen don kɛnɛya ko kunna ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Manauda Malashi ale ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw kɛlen bɛ ka kumakan min ta ka ɲɛsin u ka jamana ma kasabi ko la kasabi min ni o bɛ tali kɛ coronavirus bana yɛrɛ kɛlɛli la u ka jamana kan o maa tɛ maa dɔwɛrɛ maa min ni ale ye fanga sinamatɔn ye ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Michel ye dɔgɔkun daminɛ la ale y'a jira k'a fɔ ko kasabi min ko n'olu kɔni kɛlen bɛ ka bila ka na ko ka se ka coronavirus kɛlɛ ko o kɛlen bɛ u ka jamana mɔgɔw ka wari dunta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmɔgɔw o kasabiw tɛ dɔwɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko wari ninnu kun kan ka don donda minnu fɛ ko wari ninnu ma don o dondaw fɛ cogoya si la n'o kun bɛ tali kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ banabagatɔ minnu ni olu bɛ se n'olu ye coronavirus banabagatɔw ye k'u wasa don olu la ani maa minnu ni olu bɛ u la kɔlɔsi ni olu ye dɔgɔtɔrɔ ye nin kumakan minnu kɔni fɔra ni ma kofɔlen fɛ u ka jamana minisiri bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya minisiri k'a jira k'a fɔ ko kuma minnu filɛ ko ninnu ye kuma minnu ni a bɛ k'u fɔ a kun fɛ ten k'a sɔrɔ seereya jɔnjɔn tɛ a bolo o la a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ k'olu kɛn bɛ k'u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen maa minnu ni olu b'a fɛ ka bɔ ko yɛrɛ ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kalama a y'a jira k'a fɔ ko wasaden caman bɛ yen nɔ minnu ni olu gɛrɛla ka ɲininkali kɛ kasabi minnu ni olu nana k'u bɛ ka don donda minnu fɛ ani ko u bɛ ka baara ninnu kɛ kɛcogo jumɛnw na a y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa Paul Biya ko baara o baara ko n'u b'a kɛ k'u ka baara kɛ ni jɛlenya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana kɛlɛli u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Faransi jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Nice u ka premier ministre Jean Castex walasa ka basigili yɛrɛ sabati nin yɔrɔ kofɔlen na ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna waleya kura dɔw sigi sen kan walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɛlɛ u ka jamana kɔnɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nice yɛrɛ fanfɛla la Faransikaw ka premier ministre a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min kɔni bɛna sigi sen kan k'o kɔni bɛna u ka finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna la walasa ka se ka maa minnu bɛ nin ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔni feere u ka quartier kɔnɔna ninnu na ka se ka olu ɲangi teliya la cogoya min na hali sisan nɔ u ka premier ministre Jean Castex ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko walasa ka se ka u ka polisiw dɛmɛ u b'a fɔ polisi minnu yɛrɛ ma ko police de proximité k'u kɔni bɛna maakuraw ta ka fara olu yɛrɛ kan k'u bɛna baara kura yɛrɛ créer ni polisi kofɔlen ninnu ka yɔrɔ la ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ baara 150 bɔɲɔngo de la a tilala k'a jira k'a fɔ tuguni ko fɛn min ye polisi 60 bɔɲɔngo ye ko olu yɛrɛ fana kɔni bɛna bila ka taa baara la Nice kɔnɔna la dɔgɔkun nataw la barisa a y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun daminɛ kɔni na ko fɛn min ye Nice kɔnɔna ye ko marifaci kɔni kɛra
u ka supermarché dɔ dalala yɛrɛ la walasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na a bɛ na ni finitigila ka kofɔlen nin kɔni bila ka taa nin yɔrɔ in na. Fɛn min ye Jean Castex ye hali sisan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni kɛra u ka jamana justice yɛrɛ fanfɛla la ko de kɔni kama ko banbagaci wale yɛrɛ caman cayara olu ka jamana kɔnɔna la. Hali sisan walasa ka se ka basigi sabati Jean Castex Faransi premier ministre a kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye polisi municipaux maa 80 bɔɲɔgɔnko ye ko kɔni bɛna ta ka fara polisi ninnu kan walasa hali sisan u bɛ se k'u cɛsiri u ka baaraw fɛ cogoya min na. Teleta jabarani filɛbɔ a garisɛgɛ donna kunnafoni na n'an y'o ta ni k'o bɔ nazarakan na k'o walawala aw ye an k'a to dukan na o de kun ye nin aw maa minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka sigi ka nin ja ninnu kɔni lajɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a b'a sɔgɔlen to telen ta la walima aw bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ a mana kɛ YouTube ye walima a mana kɛ Facebook ye a bɛ nin jakofilen ninnu kɔni sɔrɔ yen nɔ an bɛ Alahu Taala deli hali bi a ka kolosuma sabati anw ka jamana kɔnɔ aw k'an mɛn dɔwɛrɛ.